Sɔgɔmada fɛ nɛgɛ ɲɛ 7 tɛmɛna ni sanga 30 ye Mali kɔnɔ. An ka foli bɛ aw ye. VOA Bambara ka tabale gosika ye nin ye VOA Afrika kunnafoni turukalaw kan. Mariam Kuyate. An balimaw, an b'aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Aw minnu bɛ kan lamɛn ni waati in na. Bi ye araba ye novembre kalo o tile 8 san 2023. Aw sɔgɔlen don VOA Bambara turukala kan. 102 tɔmi fo Bamako. Aw dɔn se kɛnɛ kɔnɔ. Bi kunnafoni bakurubaw olu de filɛ ninnu ye. Mali cɛmancɛ bolo la fariya ko dɔw tala ka ɲɛsi kunnafonidila dɔw ma Gao ni Ansongo sira la. Kunnafonidila kelen sala 2 jaso la. Mahamadou Bokoum Luther Ɲamadu ale bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye o koɲɛw kan. A yirala ko Mali cɛmancɛ bolo la lakanabaliya o bɛ ka maaw lasiran. Maa caman de jɔrɔlen don ni waati in na. Sabula a yɔrɔ duguden caman de bɛ yen minnu y'u sigiyɔrɔw bila ni waati laban in na. Tijani Wederawogo ka bɔ Bandiangara ale fɛnɛ b'an bolo kɔrɔ a bɛna o kibaruyaw d'an ma. O kɔ seereya dɔ b'an bolo Kidal sigida den don min bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye frappe mun kɛla Kidal kunu tarata ni maa 6 ni tola a la. Rusi jamana ni Burkina Faso ka lafasali minisiriw Sergei Shoigu ani Kasum Kulibali olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ tarata don. U bɛn'a kan k'u bɛna u ka lafasali jɛɲɔgɔnyaw sabati. Sɔgɔmada in na an bɛna kuma fɛnɛ an ka bagifiniw fɛnɛ ni kan. Nunu de bɛna kɛ bitala kolomaw ye. Mariam Kuyate ne de bɛ kuma bara la ka bɔ VOA soba kɔnɔ Bamako. A y'aw bisimila. An balimaw aw ni ce aw ka lamɛnli la an b'aw bɛɛ fo. Mali cɛmancɛ bolo la kɛrɛnkɛrɛnniyala Gao ni Ansongo sira la. Fariya ko dɔw ɲɛsila kunnafonidila dɔw ma min yɛrɛ sen fɛ. Kunnafonidila kelen fagala, kelen jogina, dɔw fɛnɛ ni jaso la. Ni kunnafoniyaw yɛrɛ dira Urtel ka communiqué dɔ kɔnɔ. O siratigɛ la an ye wele bila an ka kunnafonilasela ma Mopti marabolo kɔnɔ. N'ale yɛrɛ Urtel ɲɛma ye Mahamadou Bokoum a ɲiningala Mariam Traoré fɛ. An ka jɛ k'u lamɛn. An wulila ni kunnafoni gɛlɛn nin ye nin tarata in novembre kalo tile 7 san 2023 kɔnɔna na sɔmɔ joona in na n'o ye 7 heures wagati ye an ye kunnafoniw sɔrɔ k'a fɔ kurun marifatigi dɔ cɛ marifatigi minnu ma lakodɔn u binna an ka arajo baarakɛla dɔw kan Ansongo ni Gao ni ɲɔgɔn cɛ olu fɛnɛ kun wililen don ka taa Gao ka taa kalan jolen sɔrɔ a fɔ min ma formation o kun bɛ taalen o de la donc ni bingani wale in kɔfɛ an ka kunnafoniw y'a yira an na k'a fɔ ko mɔgɔ kelen nin tora a la ka fara o kan ni ka mɔgɔ kelen wɛrɛ jogin maa min joginna an ye kunnafoniw sɔrɔ k'a fɔ ko bɛ Gao hôpitalso la nin ko in kɔni kɛra Gao yanfan na an ka Gao marayɔrɔ kunnafonidilaw kan ɲɛɲiniw bɛ sen na yaasa minnu jasora ka latunu olu bɛ se ka ye cogo min na. Ni kasara min binnen filɛ nin ye kunnafoni sɛnsɛnnaw kan i y'a yɛrɛ i ka kumaw daminɛ la k'a fɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen minnu wele kura k'u minɛ ka taa n'u ye i bɛ se k'a fɔ an ye kunnafoni sɛnsɛnna joli de tununna nin dangarili in senfɛ. An bɛ waati min na i ko sisan kunnafonidila 2 de tununnen don ni ka maa kelen jogin ka fara o kan maa kelen fɛnɛ ni tora a la donc o kunnafoni de sera anw ma an ka lasigidenw fɛ minnu bɛ Gao mara la halisa an kɔni bɛ ka ɲɛɲini k'a la a ko ɲɛ bɛna sɔrɔ cogo min na. E min ye kɛnyɛrɛye kunnafoni sɛnsɛnnaw ka tɔn ɲɛmɔgɔ ye Mali jamana kɔnɔna la kɔlɔlɔ min bɛ ka bin kunnafoni sɛnsɛnnaw kan Mali kɔnɔ bi e bɛ se ka mun de fɔ walasa dɔ bɛ se ka bɔ degun na cogo min na k'u to u ka baaraw kɔnɔ. En tout cas an kɔni bɛ min fɔ dɔrɔn farati donnen don kunnafonidilaw ka baara ko kan sisan an bɛ waati min na ka kɛ ni jamana yɛrɛ gɛlɛya ye donc an bɛ min ɲini marabagaw fɛ u ka kow cogoya bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa kunnafonidila ninnu u bɛ se ka lakana cogo min na yaasa u bɛ se k'u ka baara kɛ cogo min na ni ka kunnafoni jɛlen sɛnsɛnlen di mɔgɔw ma nin ta siɲɛgale nin yɔrɔ in na hali tile 2 in na a yirala k'a fɔ ko kɛnyɛrɛye baarakɛla dɔw fɛnɛ ka mobili ndarakila o yɔrɔ in na yen u ye maa kelen fɛnɛ bɔnna nin na o kɛra o yɔrɔ kelen na donc kunnafonidilaw bɛ sɛgɛn na kosɛbɛ tile 2 in na a bɛ dɔgɔkun 2 bɔ ka kɛ ni lakanabaliya in fɛnɛ ye nara arajo dɔ bɛ a animateur la u ye dankari o fɛnɛ na ale bɔlen a ka baara la arajo la cɛ marifatigi dɔ taara kisɛ ci wɛrɛ la donc o b'a yira k'a fɔ vraiment an ka baara in a gɛlɛyalen don kosɛbɛ an bolo bi a baara in lakana ko gɛlɛyalen don an ma kosɛbɛ an ka
ka baarakɛla minnu bɛ terrain kan u k'u jija k'u ka lakanaw sabati ani minnu tununa vraiment an b'a ɲini u fɛ u ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa olu bɛ se ka ɲini ka sigi u ka denbaya la hɛrɛ ni lafiya la cogo min na. An bɛ taa Kidal marabolo kɔnɔ kunu tarata sɔgɔma farapu dɔ kɛla yen nɔ min yɛrɛ sen fɛ maa 6 ni tora la denmisɛn b'u la. Kidal sigidalamaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni waleya in kɛla armée Mali de fɛ. An ka seereya dɔ lamɛn min yɛrɛ ma sɔn a tɔgɔ ka fɔ Kidal ka don a welela Kajatu Tarawele fɛ. An ka jɛ k'u lamɛn. Oui, c'est vrai, u ye gosili kɛ a kɛra MINUSMA kan kɔnɔna ani kan kɛrɛfɛ quoi. Tu sais que mɔgɔ minnu bɛ ka minɛn ninnu démonter ka taa n'a ye, dɔw bɛ ka fɛn ninnu démonter ka taa n'a ye u ka so, wala olu mɔgɔw de don. La plupart là c'est des civils. Donc minnu bɛ ka minɛn ninnu bɔ ou bien minnu taara ɲini ou bien minnu b'a ɲini ka a don kan kɔnɔ ka fɛnw ta. Wala olu de don. Donc drone de fara bɛ kɛ quoi. Drone de fara bɛ kɛ. Wala u sara quoi, u sara. Donc parmi ceux-ci là mɔgɔw bɛ an bɛ minnu dɔn, bon an tɛ minnu dɔn. Wala mɔgɔw kɔni sara. Pour le moment le bilan est provisoire. Minnu sara sur place olu ta la, bon au début ko mɔgɔ 7 de sara. Maintenant o kɔfɛ ko maa 12 de sara. Donc jusqu'ici dɔw farala su kan, bon dɔw bɛ pièce t'u bolo min b'a yira ko karisa de don. Donc u bɛ ka mɔgɔw wele k'a fɔ ko i ka taa lajɛ n'a sɔrɔ ni i ka mɔgɔ dɔ don walima i b'a tigi dɔn. Donc u bɛ ka mɔgɔw wele hôpital la ka taa su ninnu lajɛ quoi. Donc à ce stade là on est dans ça. Voilà, c'est vrai drone de frappe quoi, c'est vrai a kɛra ce matin. Oui. An bɛ taa ni kunnafoniyaw ye kɔ kan. Rusi jamana ni Burkina Faso ka lafasali minisiriw Sergei Shoigu ani Kasum Kulibali olu kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ tarata don. U bɛnna a kan k'u bɛna u ka lafasali jɛɲɔgɔnyaw sabati. O laseli yɛrɛ kɛla Moscou fɛ. Kajatu Tarawele. Burkina sɔrɔdasi ɲɛmaw ye fanga kura di u ni Rusi cɛla baarakɛɲɔgɔnyaw ma waati la u bɛ ka a ɲini ka jɛɲɔgɔnya kuraw sɔrɔ duniya gun kan ka da u ka salongo fanga darakili waleyaw kan. Rusi la min bɛ dɛnkɛrɛfɛba kɔnɔna na kabini a ka jagoya kɛlɛ bilali binkanniw na Ukraine kan ye kumaɲɔgɔnyaw kɛ kalo tɛmɛnen ninnu na armée ka dɛmɛbolow kan ni Burkina ye. Moscou danatigɛlen bɛ fɛnɛ dɛmɛ ta sira kan ka sumanjalanw di farafina jamana ni ma min jatelen bɛ fantandugubaw fɛ. Rusiw ani Burkina cɛla sigilen bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲɔgɔn bonya de kan o siraw fɛ u bɛ ɲɔgɔn nafa bɔ wa san laban ninnu na u cɛla baarakɛɲɔgɔnyaw ye san sɔrɔ kosɛbɛ minisiri Shoigu ka fɔ la. Kotigiso ye Shoigu ani Kulibali ka ja dɔw labila minnu kan u bɛ ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ kosɛbɛ u ni u ka ɲɛmɔgɔw ka tɔnsigi kɛnɛ kan. Ne bɛ bido in jate k'a kɛ an ka baarakɛɲɔgɔnya tile kura wulilen de ye an ka teriya yakubayali hukumu kɔnɔna na Shoigu ka fɔ la. Taamaden 700 ni kɔ ka bɔ Senegal olu de kisila kɔgɔji la Mauritanie minnu yɛrɛ tun bɛ fɛ ka taa Espagne jamana na. Maa 12 olu kɔni banana, maa 13 fagala ani maa minnu tununa u ka ca ni maa 50 ye. Ni laseli kɛla karidon Senegali kɔkanko minisiri fɛ Nama Diarra ka bɔ Dakar ale ka laseli don. Nin tungaladen minnu ka kurun minɛna kɔgɔji ka Mauritanie u bɔra Senegali jamana de la nka k'a bɛ komi Senegali jamanadenw dɔrɔn tɛ jamana wɛrɛ mɔgɔw b'u cɛ la hali n'o ma fɔ Senegali kɔkanko minisiri fɛ kunu u hakɛ yɛrɛ ye mɔgɔ 770 de ye denmisɛnw ni musow ka ca u cɛ la. Kuri minɛnen kɔfɛ a jirala ko mɔgɔ 13 minnu sara u su dɔnni kɛra o yɔrɔnin bɛɛ la. Mɔgɔ 12 minnu fana banana u bilara kɛnɛyaso dɔ la. Senegali kɔkanko minisiri y'a jira fana ko kabini sibiri tɛmɛnɛ kana bila bi ma u y'u natili damina sira fɛ Senegali jamana na ka bɔ Mauritanie. Maroc jamana fana tungaladen 500 ni ko minɛna kɔgɔji kan n'u bɔra Senegali n'u tun b'a fɛ ka taa Espagne jamana na. Senegali marabagaw bɛ ka labɛnw sabati yen fana walasa k'u nati. Min ye Senegali jamanadenw ka lafasalitenw ni baɲumankɛtɔnw dabali ban o de ye ɲinan sa in na sifinw tagali cayara tunga la kosɛbɛ jango musow ni denmisɛnw. Muso caman fana wolola kuruw kɔnɔ kɔgɔji kan. Marabagaw ka jate la ɲinan sa in na a bɛ surunya mɔgɔw ba 30 ma min sera ka kurun ta ka taa Espagne. Mɔgɔ hakɛ min fana bonena u ni na kɔgɔji kɔnɔ ba yirikaw dɔn. O la baɲumankɛtɔnw ye Senegali marabagaw wele u ka feere jɔnjɔn sigi sen kan walasa nin kuru tagali in ka dabila kɔgɔji sira fɛ. Senegali kɔkanko minisiriso kɔni y'a dusumakasi jira ka ɲasi tungaladenw ma fɔlɔ kasara minnu bɛ k'u sɔrɔ kurun tagali in na kɔgɔji sira fɛ. O la u ye somɔgɔw ni sigiɲɔgɔnw wele u ka kuma sifinw fɛ kasara ni kɔlɔlɔ minnu bɛ kɔgɔji sira tagali la tunga la. O sen fɛ Senegali kɔkanko minisiri ye foli ni tanuni lase Mauritanie marabagaw ma u ye dɛmɛ min kɛ tungaladen 770 ani 70 ye u ka kurun minɛnen kɔfɛ. Nama Diarra, Dakar,
VOA Bambara. A y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen. An bɛ segi ka na Mali jamana kɔnɔ ko kura ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali cɛmancɛ la. Lakanabaliya o kɛlen bɛ ka maaw jɔrɔ ni waati in na kosɛbɛ. Sabula maa caman de bɛ yen nɔ minnu y'u sigiyɔrɔw bila lakanabaliya ɲɛsiranya kama yaasa ka faamuyali caman sɔrɔ o koɲɛw kan. An ye wele bila an ka lasigiden min bɛ Bandiangara Tijani Wederawogo a ɲiningala Mohamed Touré fɛ. Mali jamana cɛmancɛya la kunu marifatigi kulu lamɔgɔ dɔ minnu bɔyɔrɔ ma dɔn o ye bingani kɛ Fangaso Kurani o sigida la min bɛ Tominya marabolo kɔnɔna na. An bɛna taa Mali la VOA Bambara lasigiden Koro n'o ye Tijani Wederawogo ale b'an bolo nɛgɛjuru na ni waati kɛrɛnkɛrɛn na. Mun de bɛ sen na ni waati kɛrɛnkɛrɛn na marabolo nin kɔnɔ ye? I ka dɔn k'a fɔ Mohamed nin waati in kɔni na samiya baaraw banna mɔgɔw bɛ ka sumanw de tigɛ k'a ladon so kɔnɔna na. A san o san a n'a waati mana se a bɛ kɛ gɛlɛya ye bawo farinya tigilamɔgɔw bɛ taa dangarewalew kɛ k'a ɲɛsin dugu ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugumisɛnninw ale ni togodaw ma. Kununko dɔrɔn an ye kunnafoniya sɔrɔ k'a fɔ ko dugu min n'an b'a fɔ a ma ko Fangaso Kurani ni o yɛrɛ sigilen bɛ Bankasi ni Tomiya dancɛw la Tomiya mara kɔnɔna na. Kulu marifatigi minnu lakodɔnnen tɛ olu kɛn bɛ ka taa dangari kɛ k'a ɲɛsin yen dugudenw ma. A kɛra sababu ye ka maa dɔw kɔni bɔnɛ u nin na nka maa hakɛ min bɔnɛna u nin na nin dangarewale in senfɛ an ma se ka o jate dɔn. A yɛrɛla fana k'a fɔ ko duguden caman nin waati in na olu bolila ka dugu bila ka taa sigi wan dugu kɔnɔna na. Hakilina jiginna ni suman tigɛ waatiw sera san o san kulu marifatigiw u b'a wajibiya maaw kan dugumisɛnw ani togodaw kan Mali finitigilakaw dagalen tɛ yɔrɔ min na ko ka suman n'u ye suman tigɛ u ka suman jaka bɔ k'a di olu ma ni dugu minnu banna dangarewalew bɛ kɛ ka ɲɛsin u ma walasa n'i y'a jateminɛ walasa ka se ka ninnu ko ninnu kɔn Mali cɛmancɛ yan fan na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jalasago mara la Mali finitigilaka minnu dagalen bɛ yen n'an b'a fɔ a ma ko opération kɛlɛtigi olu fana kɛn bɛ ka giringajɔ dɔw dogoda giringajɔ min yɛrɛ senfɛ u bɛ ka mɔgɔw dɛmɛ ka se k'u ka sumanw tigɛ ka se ka mɔgɔw lakana u bɛ se ka sumanw tigɛ ka hakili bɛ se ka sigi ka se ka sumanw tigɛ ka ladon cogo min na. Ni dɔgɔkun tɛmɛnen nin dɔrɔn na dangarewalew kɛra ka ɲɛsin dugu dɔw ma minnu kɔni kun banna u ka fɔla ka suman jaka bɔ. O bɛ se ka kɛ kunnafoniya fɔlɔ ye mun bɛ tali kɛ lakanako kan Mali cɛmancɛ yan fan na. A filanan an bɛ na Bankasi mara la bi sɔgɔmada in na dɔrɔn an ye kunnafoni sɔrɔ bɔlɔlɔ sanfɛ a fɔlɔ la k'a yira k'a fɔ ko taamakɛla dɔw wulekira Bankasi ale ni Bandiangara cɛ yɔrɔ min n'an b'a wele ko Paru ani Sɔngɔbiyan. N'i y'a lajɛ nin a bɛ waatinin bɔ Bandiangara yɛrɛ mara kɔnɔ ka taa Bankasi waati bɛɛ a bɛ fɔ ko maajugu ninnu bɛ ka bagabagali kɛ walasa sigidadenw ka yɔrɔ bila caman y'u ka yɔrɔ bila ka n'u sigi Koro a ma mɛn nin y'a dɔgɔkun 2 ye. Ayiwa DIRPA dun bɔra k'a fɔ u ka kunnafoni na ko yɔrɔ si tɛ Mali la n'u sen tɛ se ka don a yirala k'a fɔ k'u ye dagayɔrɔ dɔ kɛ Sofara. Ayiwa Tɛnɛnku ka na Jɛnɛ ka na nin yɔrɔ bɛɛ la ayiwa dankari de bɛ kɛ don o don e yɛrɛ fɛ wulikajɔ ninnu bɛ kɛ waati min na ani maa minnu dagalen don n'o ye finitigiw ye olu ka yalayalali bɛ se ka bɛn maa ninnu ka ayiwa dankariw kan wa? N'i y'a jateminɛ DIRPA bɔra ka mun fɔ an tɛ se ka nkalontigiya bawo Mali finitigilakaw n'i ye Mali cɛmancɛ yan fan jateminɛ yɔrɔw ka jan ɲɔgɔn na wa duguw ka ca kosɛbɛ dugu minnu lakanabaliya bɛ yen ɲɔ ɲɛnen don kosɛbɛ a ka ca nka ni dun y'a jateminɛ maa hakɛ min bɛ finitigilakaw kan n'u dagayɔrɔw bɛ yɔrɔ minnu na u tɛ se ka olu bɛɛ lajɛlen lakana bawo frontière don n'i y'a jateminɛ jamana fila Burukina ni Mali dancɛw wa jadiwale tigilamaw bɛna u ka banbaciwalew kɛ ni ka sɔrɔ ka segin ka t'u daga frontière ninnu na nka Mali finitigilakaw u bɛ to ka munumunu yen tuma dɔ yɛrɛ an b'a jateminɛ Burukina finitigilakaw ni Mali finitigilakaw bɛ dorogo ɲɔgɔn na ka baara dɔw kɛ a wale dɔw kɛra dɔgɔkun yɛrɛ tɛmɛnen na Bayi mara la kɛra sababu ye
ka dangarwale tigilamaw caman ka olu minɛ yen nɔ ani ka dɔw yɛrɛ lasila tunu o yɔrɔ nin na tuma kɔnɔna na an bi n'i y'a mafilɛ ni waati nin kɔnɔna na n'u taara yɔrɔ u bɛ tasuma don yɔrɔ la ka dugu jeni k'u ka baganw ta nka maa minnu bɔra o yɔrɔ la ani latimɛ minnu b'a yɔrɔ na mun de bɛ ka kɛ ka ɲɛsin o ma barisabu u bɛ taa ni fɛn bɛɛ baganw bɛɛ bɛ taa dugu bɛ jeni nka halisa maa tɛ ka ye a yɔrɔ fanfɛla la e bɛ se ka mun fɔ o yɔrɔ fanfɛla la mun de kɛra sigida ɲɛmɔgɔw fɛ a yɔrɔ maraw kɔnɔ walasa maa minnu ayiwa olu tɔɔrɔla nin ko ninnu na olu ka se ka lafiyɛbɔ sɔrɔ o yɔrɔ la. N'i y'o yɔrɔnin fɔ an bɛ se k'a fɔ o yɔrɔ in kɔni a ka gɛlɛn dɔɔni bawo ni dangarwale tigi farinya tigilamaw mana na waati min na u bɛna sɔrɔ maaw t'a kalama u bɛ bin dugu kan ka mugu ci mɔgɔw la bon mɔgɔw bolitɔ o sen fɛ u tɛ taa ni foyi ye dɔw tɛ taa ni hali fini ɲɛnama yɛrɛ u bɛ taa se yɔrɔ kuraw la u bɛ kɛ dunan ye yɔrɔ nin na i b'a sɔrɔ se foyi t'u ye a dɔw yɛrɛ bɛ yen walasa ka se ka balo yɛrɛ sɔrɔ ka dumuni kɛ a ka gɛlɛn u ma dɔgɔkun tɛmɛnen na dɔw bɔra dangarwale dɔw kɛra Burukina ni Mali dancɛw la u bolila ka na dɔw yɛrɛ ka fɔli la u ka ɲɛfɔliw kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko nin ye olu siɲɛ fɔlɔ ye u ka don Mali dugu kɔnɔ wa sababu mun y'a to olu donna Mali dugu kɔnɔ gɛlɛya de y'u lase u ma dɔw tɛ maa si dɔn mais u kɔnɔna na autorités ale ni ONG dɔw bi yan nɔ baɲumankɛtɔn dɔw bi yan minnu bɛ ka mɔgɔw tɔgɔ sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnyala musow ni denmisɛnninw walasa u ka se ka dɛmɛ kɛ k'a ɲɛsin u ma dɛmɛ dɔw yɛrɛ kɛra dɔw la ka yan yɔrɔ in na Koro Bayangara fana minnu kɛra dugu 7 samiya waati olu bɛɛ lajɛlen kɔni bolila ka taa sigi Bayangara dugu kɔnɔna na kalan yɛrɛ taara ka to maa kuma dogolen ninnu kun sigilen bɛ kalansow de kɔnɔna na nka fɛɛrɛ sɔrɔla walasa u bɛ se ka taa sigi yɔrɔ wɛrɛ la ka se ka kalan kɔni k'o kɛ baɲumankɛtɔnw olu bɛ ka yɔrɔw jɔ k'a d'u ma ani ka dɔw ta kɛnɛyako fan fɛ ale ni baloko fan fɛ Mamɛdi. Ayiwa i ni ce la nin tun ye VOA Bambara lasigiden Tijani Wayidorago ka bɔ Koro an ka foli b'a ye. Yasa an ka bagifiniw olu ka se ka don ba la u ka lakodɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan fɛrɛkɛnɛba dɔ tun dayɛlɛlen don Bamakɔ min yɛrɛ bɛ wele ko journée textile a daminɛna kabini novembre kalo o tile 2 ni k'a kuncɛ o tile 5 la wa fɛrɛkɛnɛ min don a bɛ kɛ san o san Mohamed Daɲogo ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye. kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen don ka Mali finiw k'olu don ba la n'u ko ale ma ko journée textile du Mali ale tako 4nan o baaraw o kun cɛra Palais de la Culture Amadou Hampâté-Bâ la Bamako maa min yɛrɛ ye nin kɛnɛ in sigibaga ye sen kan n'o ye Cheikh Oumar Sangare n'ale fana ye kunnafonidila ye ORTM yɛrɛ la an ka ale lamɛn nin kɛnɛ in a sigikun o kan. An ye baara fɔlɔ min kɛ an ye dɔ fara maaw kan bololabaarakɛla minnu bɛna fini feere filanan maa minnu bɛna yalayala ka finiw san n'o ye visiteurs ye o maa hakɛ min nana salon an bɛ se k'a fɔ o kɛra sigiyɔrɔma 2 ye ɲinɛ bon sabanan an ye kɛnɛ in sigi kun min ma an y'o sɔrɔ sabu o kun ye ka jamana kɔkɔrɔma don a bɛ ka bɔgɔlan labelliseli min kɛ n'o ye ka sɛbɛn bɔ a la Mali tɔgɔ la o fana wagati o walew sabatira an ye kɛnɛ caman sigi ka kuma bɔgɔla ko mɔgɔw ye faamuya caman sɔrɔ donc n'i y'o ko damadɔ fara ɲɔgɔn kan an bɛ se ka fɔ ko wasa sɔrɔla kosɛbɛ ɲinɛ Mali finiw kɛnɛ la. Nin kɛnɛ in senfɛ kuma fanba bolila mun kan o de ye ka fɔ an ka fini n'o ye bɔgɔlan ye k'o sigi an taya la nanzarakan na n'u k'a ma ko labellisation a yirala k'a fɔ o baaraw kɔni o sera ka sira sɔrɔ Musa Bagayogo n'ale yɛrɛ bɛ an ka finiw olu baara kosɛbɛ an k'ale lamɛn. A bɔra an taya la kɛ n'a fɔra k'a bɔ an taya la nin y'a sɔrɔ 30 ye an bɛ ka bɔgɔlan ye o tigɛya ɲini gouvernement si ma tɛmɛ Musa Traoré Alpha Oumar Konaré ATT Jɔnkunda IBK o tɛ mɔgɔ 5 ye mais ninnu minnu bɛ ɲɛfɛ sisan denmisɛnninw don olu de ye an dɛmɛ pour que an ka se ka k'o kuru tigɛ an b'u fo k'u waleɲuman dɔn u ka cɛsiri la an kɔni bɛ ne tɛ politique mɔgɔ ye ne tɛ foyi ye mais an b'a dɔn k'a fɔ fɛn dɔ bɛ kɛ baara dɔ bɛ ka kɛ. O kuru in tun ye kuru jumɛn ye mun sera ka tigɛ aw fɛ? bon o de ye labellisation ye kɛ ka bɔgɔlan kan ta ye parce que bɔgɔlan ne bɛ ko bɔgɔlan. A sera ka kɛ a labellisation kɛra. A kɛra kɛ a kɛra parce que a kɛlen sisan an ye reconnaissance nationale sɔrɔ an y'o sɔrɔ o kɔfɛ tuguni an nana OAP directeur nana ka bɔ Cameroun an ye bɔgɔlan cadeau d'a ma a ka papier d'a ma ka taa sisan a tɔ tora sisan ka papier caman dɔrɔn o k'a sɔrɔ la. Nin kɛnɛ in fana kan mun kɔni ye feerekɛlaw caman mun bɛ Mali finiw kɔni don ba la ka tila k'a jago olu tun bɛ kɛnɛ in kan olu y'a yira k'a fɔ nin kɛnɛ in olu ye wasa sɔrɔ a kan Mariam Jayi ani Ɲɛba Jara an ka olu lamɛn. Tiɲɛ yɛrɛ la a ye nafaba de lase an ma a y'a to an ye faamuyali caman sɔrɔ Mali fɛniko la an yɛrɛ ye connaissance kuraw sɔrɔ a la en même temps an ye sanni fana sɔrɔ
mɔgɔ y'an ka fɛnw lakodɔn ka tɛmɛ kɔrɔlen na tiɲɛ yɛrɛ la mɔgɔ caman yɛrɛ u y'a lakodɔn yɛrɛ de machallah avec le contact ça va aller an wele an bɛ na o kɔni an ka laɲini vraiment édition na u ka to k'an wele an ka na bien vrai k'an bɛ carte di mais clients fana ka bɔ maliyɛnw ka bɔ parce que ni yɛrɛ ko ye quoi n'aw ko k'aw ka dɔn n'aw ma bɔ hali n'anw ye fɛn bɛɛ kɛ ni mɔgɔw ma n'a lajɛ an t'a dɔn u tɛna a faamuya min bɛ yen u kana siran piriw ɲɛ u kana u da ka di bɛɛ bɛ dɔ sɔrɔ a la. ni maliden caman bɔra ka na u ɲɛ da an ka seko ani dɔnko tigilamɔgɔw olu baarakɛnɛw kan mun ye nanzaraw ye i ka dɔn k'a fɔ n'olu kɔni tun bɛ taa jamana fan caman fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya a cɛmancɛ fan ani a kɔrɔnyanfan fɛ n'u tɛ se ka taa nin wagati na ka sabu kɛ gɛlɛya min bɛ mali kɔnɔ olu caman de y'u senfa ka se palais la ka na ɲɛnafin bɔ u yɛrɛ la Cheikh Umar Sangari an k'ale lamɛn. mɔgɔw ɲɛna ko n'i ka danbe ko fɔ i yɛrɛ dɔrɔn ko don ne kelen de y'i ka danbe don nafa foyi t'o la an ka laɲini fɔlɔ ye maliyɛnw ka mali finiw don mais an ka laɲini dɔ fana a ka diya an ye fo ka se ka diya mɔgɔ wɛrɛw ye donc i ka kuma i ka jateminɛw ka ɲi nanzara camanba de sera kelen ka ɲinɛ fo k'an yɛrɛ dabali ban an t'a dɔn ko nin bɛɛ nanzara ye mali la donc jamana minnu b'a fɛ ka mali datugu k'a jira k'a fɔ ko mali isolé non ko jamanaw bɛna faamu k'a fɔ anw isolé tɛ an ni diɲɛ maa wɛrɛw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo bon culture ko fana na n'i ka culture jara maa o maa ye o tigi b'i bonya donc o diyara an ye kosɛbɛ. nin kɛnɛ in kan i ka dɔn k'a fɔ Tombouctou, Gao fo ka taa bila Kidal ka na bila Bajangara ka taa bila fo Kasɔngadugu fo Miyangadugu ni bɛɛ lajɛlen ka labɛnw o tun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen in kan. Mohamed Danyoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. farikolo ɲɛnajɛ kibaruyaw Siaka Traoré an ka jɛ k'a lamɛn. On kumana halisa speed volley de kan n'o ye volleyball ɲɔgɔn kunbɛba ye volley telemani don anglais na agence de communication Mamouzi de y'a labɛn sibiri tɛmɛnen novembre kalo tile 4 san 2023 in na palais de la culture Amadou Hampâté Bâ la Bamako. Speed volley telemani a laɲini ye de ka volley la kodɔn ani ka bɛn sinsin Mali forobatɔn équipe nationale kodɔn muso kɔrɔbalenw ta o degeli karamɔgɔ Ibrahim Jawara y'a yira ko hakilina ɲuman don. Nafaba b'a la parce que a b'an permettre ka joueuses lajɛ en cas de sortie an mago bɛ mun na an bɛ se ka u ta parce que a b'an permettre aussi ka joueuses ka performance lajɛ. I ye fɛn a kabiri a daminɛna fɔlɔ filanan bi sabanan ye i ye fɛn min ye nisɔndiya wa. Depuis a daminɛra c'est positif volley compétition ka suma ni compétition sugu n'a bɛ ka kɛ c'est toujours bénéfique pour les sélectionneurs parce que a b'an permettre ka joueuses caman ye dɔw bɛ peut-être an b'u suit mais ni compétition sugu la an bɛ se ka lajɛ ni an mago b'u la ou bien n'an mago t'u la. Mɔgɔ caman bɔra kɛnɛ kan kamasɔrɔ a tɛ ten i n'a fɔ sport dɔw bɛ cogoya min na n tɛna tɔgɔ fɔ mais i yɛrɛ bolo gɛlɛya ye mun ye. volleyball Mali la n bɛ se k'a fɔ ko sport collectif la a bɛ se ka don sabanan position la ou bien naaninan sport min don peut-être a ma médiatiser kosɛbɛ a gɛlɛya o dɔrɔn de sinon ani sport collectif tɔ ninnu bɛɛ ye kelen. médiatiser kunnafoni dilaw ma u wasa dɔ la kosɛbɛ wa. kunnafoniladilan m'u wasa don a la kosɛbɛ parce que sisan an ɲɛ b'a la n'an bɛ compétition kɛ télévision so mɔgɔw bɛ na sinon fɔlɔ an bɛ compétition kɛ championnat ni coupe du Mali mais sisan dɔɔni dɔɔni u bɛ ka commencer ka na et j'espère que o b'a permettre ka essayer ka développer ka taa. ka fara o kan e hakilila bɛ fɛn wɛrɛ la min b'a to halisa mɔgɔ b'aw lakodɔn wa mɔgɔ ka se ka k'a fɛ ka baara k'a la ka d'a kan a bɛ se ka kɛ sababu fana ye mɔgɔ ka se ka o dahirimɛ sɔrɔ a la. n hakili bɛ min na juste o gouvernement ka sira côté c'est-à-dire ɲinan alhamdulillah an sera ka bɔ ka taa CAN kɛnɛ kan pour la première fois cɛw ni musow. jamana jumɛn na. musow taara Cameroun cɛw taara Egypte donc an b'a ɲini gouvernement fɛ u ka to ka fɛn caman nɔgɔya an ye plus an bɛ bɔ ka taa kɔfɛ u bɛ se ka lakodɔn kosɛbɛ. i bɛ mun fɔ denmansaw fana ɲɛna ani volley kanbaw ɲɛna. denmansaw ye volleyball sport min ye ani sport collectif tɔw kelen football ni basket ani tɔ ninnu bɛɛ kelen peut-être caman b'a fɔ ko pour le moment wari t'a la dɔɔni don international dɔ b'an bolo u sera ka terrain san u yɛrɛ ka villaw jɔ a kɔnɔ ni volley wari ye preuve don ani sport tɔ ninnu ça dépend i bɛ se niveau min na ani tɔ ninnu bɛɛ kelen. speed volley tako sabanan de kuncɛra sibiri tɛmɛnen VOA Bambara tɔgɔ la Bamako Siaka Traoré kala seli don. bataki minnu cila maliden dɔw fɛ olu de filɛ ninnu ye. Zaba Bambara Moro Siaka Kunare Jifali
j'ai du Trodo commune Sergli quartier région Kulukoro mais même kɛrɛnkɛrɛn laɲini kɛ Mali ɲɛmɔgɔ fɛ k'u janto an ka yɔrɔ sira la ka bɔ cathédrale la ka na Falajɛ tiɲɛna sira tiɲɛnen don sira tiɲɛnen yɛrɛ don ka bɔ Falajɛ kɛ taa daba fɔ Kolokani ka taa gidɔrɔn kun na vraiment sira nin bɛ tiɲɛnen don n'u bɛ se ka lajɛ ka an dɛmɛ ka sira nin labɛn tiɲɛna o bɛ diya parce que nafa sɔrɔ sira ba an ka sira nin ye san yɛrɛ kɔnɔ nafolo hakɛ min bɛ tɛmɛ sira nin fɛ n'o nakɔfɛnw ye a ka ca dantala yɛrɛ samiya fara tilema kan ani Mali faamaw sera ka u janto an ka sira la o ye diya ye Mali kɔni ala sɔnna an bɛ dugawu kɛ ɲɛmɔgɔw ye ala ka Mali ta fanga ala ka d'u ma ka sini kɛnɛ labanko ɲuman ka di bɛɛ lajɛlen ma ala ka kisi mɔgɔ jugu tɔɔrɔ ma mɔgɔ jugu ko de bɛ ka ɲɛmɔgɔw ko i bɛ dankari ka ko la mana dankari ka ko la ala ka dankari ka ko la olu bɛ fɛ ka ɲɛ san o fɛ baara mɔgɔ n b'a fo. ani tile bɛɛ na waga bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an folibagaw bɛɛ lajɛlen bɛɛ barakala yɛrɛ an folibagaw bɛɛ a ka kunnafoni ɲuman di cogo la bɛɛ lajɛlen ni tile ala k'aw bolo mɛn ka baara la kɔrɔkaw bolo bɔ a la banakɛlaw bolo bɔ a la ala k'an bɛɛ lajɛlen haminako nɔgɔya ne tɔgɔ ye Sio n jamu ye Pileya ka bɔ San ba kɔfɛ si mara la jamana ɲɛmɔgɔ fɛrɛ an bɛ foli d'u ma u ye dɔ fara kɔnkuru hakɛ dati kan u ye dɔ fara kan an b'u fo kosɛbɛ papiye dɔ fɛnɛ tun b'a la i n'a fɔ fichier individuel ninnu u y'olu bɛɛ bɔ a la ko ni karane b'i bolo dɔrɔn i bɛ se ka taa i ka sɛbɛn bila an foli la s'u ma an kɔni y'an ka dépôt kɛ tiɲɛ na an y'a sɔrɔ an kɔni ye tile 2 kan na mais alhamdulillah an y'a sɔrɔ an kɔni sɛgɛnna mais a sɔrɔla adamaden baara si tɛ kɛ ni gɛlɛya t'a la maliyɛnw ka muɲu ka gɛlɛyaw ku an bɛna hɛrɛ sɔrɔ don dɔ n'Ala sɔnna n'i ma sisi muɲu tɛ yelen ye bamananw b'a fɔ ten ko n'i ma sisi muɲu k'i tɛ yelen ye n ka foli bɛ a baarakɛla bɛɛ lajɛlen ala lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw bɛɛ lajɛlen ni tile. An sɔgɔma VOA Bambara lamɛnbaga bɛɛ n bɛ VOA baarakɛla bɛɛ fo ne tɔgɔ Marcel Jara n bɛ bɔ Gao n bɛ baara kɛ Gao aéroport la mun kɛlen don ka ne kamana gan bi o de ye Gao sira tigɛli ye ka bɔ Gao ka taa Sevare wala ka bɔ Sevare ka na Gao o de kɛlen don ka anw kamana gan o hukumu de kɔnɔna na anw denw ani an ka maa camanw bɛ Bamako wala dɔw bɛ Gao ni u bɛ kalan na Bamako u tɛ ka se ka u ka kalanyɔrɔw lasɔrɔ maa dɔw yɛrɛ bɛ kalan na Bamako u tɛ ka se ka na Gao wasa ka na u ka kalan kɛ donc nin kɛlen don degunba de ye Gawokaw ma ani Gao sira tigɛlen don bateau tɛ tɛmɛ foyi tɛ tɛmɛ Gao baloko ka gɛlɛya o ye gɛlɛya dan ye ni an ka faamaw bɛ se ka fɛɛrɛ jɔnjɔn sɔrɔ nin ko in na wasa Gawokaw fɛnɛ ka se ka ɲɔn dɔɔni n ka foli bɛ bɛɛ ye n bɛ bɛɛ fo VOA lamɛnbaga bɛɛ ani a baarakɛla bɛɛ. an balimaw aw minnu bɛ k'an lamɛn nin waati in na an ka nɛgɛjuru sira o labilalen don maliden bɛɛ lajɛlen ye aw mana kɛ Mali fan o fan o bɛ tali kɛ 0 1 20 24 30 47 16 yaasa aw ka se k'aw ka haminako ɲɛfɔ an ye nka aw kana ɲina aw tɔgɔ n'aw sigiyɔrɔ a bɛ kɔn k'olu fɔ ka sɔrɔ k'aw ka cikanw tugu o la an tɛ ɲina musolakaw kɔ sabula an mako bɛ aw caman ka cikanw na a y'an wele ka caya. Ayiwa an balimaw a y'a faamuya cogo min na ni de bɛna dɔn sigi bi tabali kunnafoniyaw la minnu laseli kɛla ne yɛrɛ fɛ Mariam Kuyate ka bɔ VOA soba kɔnɔ Bamako aw ni ce aw ka lamɛnni la maa min bolo tun bɛ nɛgɛ karafe la o ye Dadi Balawo ye ka bɔ Ameriki jamana na an bɛ segin tuguni k'a fɔ aw ye an ka nɛgɛjuru sira o labilalen don aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ye o bɛ tali kɛ 001 20 24 30 47 16 yaasa aw ka se k'aw ka haminako ɲɛfɔ an ye ni Ala ma baasi kɛ sini ka taa bila juma na Zinabu Tiyoro a bɛna ale lasɔrɔ tabale kunnafoni kura wɛrɛ kɛnɛ kan aw ni ce aw ka lamɛnni la a y'aw sɔgɔlen to an ka fiɲɛ turukala kan 102 tɔmi fu sɔɔni nansarakan fɔlaw olu bɛna don kɛnɛ kɔnɔ aw ni ce aw ka lamɛnni la.